Balimao, très urgent et très bonne nouvelle. Maliens, Côte d'Ivoire a sous la bonne ministre la Mali colonie ministre ko de bané billet mardi 15 novembre 2022. Alhamdulillah. Segou ka awga do minena. Malien beka do minena. Que Dieu bénisse le Mali. Que Dieu bénisse notre président patriote, le maréchal Assimi. Malien, ni wati ambeka balba terre la, ambeka faraniko ganga Assimi deme toujours. Ah, Assimi, ni ka fanga ma, ni nouvelle demande, ni nouvelle demande malien ma, ni nouvelle demande africain ma. Allemagne kofe, anis Angleterre kunu, Angleterre ou ka surasu la bo, bi, Côte d'Ivoire ka surasu la bo, awa ni occasion de Assimi ire ka bo rapidement, ika décret signé dron, ministre to fefe ba beka bon Mali kono. Kani sigi blende, technique were be sura obolo, peut-être ben ani moko kuro do ye, kana so blende, ministre to genga bon Mali kono, kana tanta blé président Assimi malien ange nyoro fo président Assimi ngena aka accélérer aka faire sugu beke ministre surasi to fefe aka to be genga bon Mali kono malien onia anga victoire de amba fo bi bonne nouvelle tare ko Côte d'Ivoire surasu bora ministre kono malien Côte d'Ivoire ivoirien ga représentant des Nations Unies na Amérique kono ya no o de boraka a lettre ci Nations Unies secrétaire généralement ko Côte d'Ivoire ko Alassane Ouattara ko aka surasu to Mali kono malien Mali aradaroube yo de fayana sa irisuka service secret de beka ira ministre beka munke ou menana plan de kono mercenaire ko problème dalen keneka adona ka fo ko jaku beka barake ni mercenaire adona ka fo ko jako ne beka malici o secret mun bolé ani Mali e prebu mu ira France contre la awa jamana be fana tegera France la France digi ko ministre de kamalici France ire gena ministre toni me o bebe ka taka dondoni mais toi vous fera ka bon na yan bolo fla croiser kono ko to be taga to te taga de France be na ni technique were ye tuguni pour que ministre ka to Mali kono ni e wakati ye ala be ka an demesa ala be ka ngache président Assimi décret signé rapidement i ka ministre to fefe i ka fo ko ite ministre ko labli non to be na ni fere ko do ye den tendo ko la de malien mena ro bela jelen kala sanno a semeni keleme an mena kala an bebe je kala men nyongo fe malien bi Mali sulame beka nga alaka flasili Mali chrétien beka sili ka do don Mali yebi alhamdulillah ni nouvelle dumamba de ko Shogeli premier ministre Shogeli fana be na ni semaine konna na katra ni semaine be bawati mi kata semaine kura damine o semaine flani nyokonche inshallah ko Shogeli be nale e alade yere wolo den Mali kura de beka josa segu ka do mi na koyi Malien be ambe kan tege di nyogoma anya nouvelle de France sur ça kanga armée yo gauchili da terroriste ka menaka marala ani tesit la zone des trois frontières ou ye moyen sugu ke hali ministre na ko ka be complot do kedro Malien be ba kalama aradar be fambe ou tseka foi keble ou na ko ye fen feye a be tiena sisa mais ou fera ka bombe sigaka ivalon ye communiquer mun ke ku be bon ku ka surasu bela jeli be bon Mali kono Malien mena communiquer kala ayo kloma jola awni ne anga je anga la menjogon fe kelema ali damine folo mais on va dire bravo à l'armée malienne malien awni anga janga ivarien ga communiquer la mais bonne nouvelle après l'Allemagne l'Angleterre la Côte d'Ivoire se retire et retire les mercenaires les mercenaires des soldats de l'aménagement bientôt la fin de cette mafia financière donc malien Ibaron ye communiqué mi ke ne se wuto kala bena communiqué kala aw na nga janga la menyo fe a malien ala ka barka do mal la koy ben di sonjale be Ibaron ye communiqué mi ka fleni l'aménagement la mission permanente de la République de Côte d'Ivoire présente ses compliments au bureau des secrétaires général adjoints aux opérations de paix DPO des Nations Unies, New York, États-Unis, et à l'honneur de porter à la connaissance ce qui suit. 2 points. D'après le gouvernement de la République de Côte d'Ivoire, la mission permanente confirme la décision de retrait progressif des personnels militaires et de la police ivoirienne déployés au sein de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilité au Mali, MINUSMA, tel qu'annonce le 28 octobre 2022 pour le ministre délégué Léon Kaou Adom lors de son entretien avec le secrétaire général adjoint des opérations de paix, M. Jean-Pierre Lacroix.
En conséquence de ce qui procède, la relève de la compagnie de protection basée à Mopti, ainsi que le déploiement des officiers d'état-major OMS, MSO et des officiers de la police IPO prévus respectivement en octobre et novembre ne pourront plus être affectés de même côté de la Côte d'Ivoire. Ok. Effectué de même, la Côte d'Ivoire n'envisage pas relever en août 2023 les militaires et autres éléments présents au sein des forces de l'aménagement. Ko Ivoirien, minier paragraphe fla de meno expliqué. Ivoirien ko ou ka ministre délégué ko Dom Dumont ko oni ka ambassadeur des Nations Unies na ko ye lettre do de seben ka ci Nations Unies secrétaire général ma ko Côte d'Ivoire bena Simon ministre ko la kuno anye bonne nouvelle fana ko anglais ko lu c'était ministre ko la bi Côte d'Ivoire fana ko kalu be ga surasu nu ka police be bo ko en même temps rotation do de beto ka ke ni surasi do nana o be do fale moko kuraw la ko Côte d'Ivoire ko kuka moko koro munu be Nations Unies kono kunu ka mission bana ku be ta Mali kono ko mais ko moko kura were te bo Côte d'Ivoire ko kana moko were remplacer Mali kono nana o de sebenenbe ko la Côte d'Ivoire o yoro de sebenenbe troisième paragraphe là ko la troisième paragraphe là ko la Côte d'Ivoire n'envisage pas relever en août 2023 les militaires et autres éléments présents au sein de la force de l'aménagement. Au Koraye Mounié, Ivoirien outi kalo moumena jo sankura 2023. Côte d'Ivoire nganga mogodo blakata Côte d'Ivoire kanani moko kura were ouye comme ko bana peu ko Ivoirien ka sorasi wo ou ka police wo ou ka gendarme wo a chité na malabli. Ko bana peu ko siksi barabla. Malien. Le gouvernement ivoirien serait donc reconnaissant au département des opérations de paix, DPO, des dispositions idoines qui lui plaidera de prendre en vue de la mise en œuvre immédiate de cette décision. Par ailleurs, le gouvernement ivoirien, après le plan de retrait ordonné et sécurisé, proposé par le DPO et voudrait assurer sa volonté de rester engagé au service de la paix. À cet égard, il est disposé à déployer les contingents ivoiriens retirés du Mali dans les autres missions onisiennes de maintien de la paix. Ko Ivoirien ka surasi mumena bon Mali kono ko Ivoirien ka surasi munu mena bon Mali kono ko Côte d'Ivoire parallèle be ku bla kata dugu wɛrɛ la ko mais ku ka surasiw tɛ to Mali kono ko mais ko n'u ka surasiw bɔ Mali kono ko ni oni ka surasiw bɛ dugu wɛrɛw la ko Côte d'Ivoire surasiw bɛ se ka taa o dugu la ko mais ko mun ye Mali ye ko Ivoirien ka surasiw tɛ to Mali la bilen ko c'est terminé an ka kuma tɔ la mɛ dɛ. La mission permanente de la Côte d'Ivoire auprès des Nations Unies remercie le bureau du secrétaire général aux opérations de paix des Nations Unies et de son aimable coopération et saisit cette occasion pour les renouveler les assurances de la haute considération. Bureau du secrétaire général adjoint aux opérations de paix des Nations Unies, New York. Kuma bana siksi barabla. Aywa Ivoirien ko ku d'abord Maliko la peu parce que Alassane Ouattara ka mercenaire munu minale me Assimi bolo. Ko Ivoirien do ja ko Côte d'Ivoire kumbe jamana wɛrɛ mercenaire de bla kana Mali kono u kana Malien ni mɔgɔ wɛrɛw bla ɲɔgɔn na. An ka opération Mali ko ɲɛmɔgɔba bɔra ka kuma fɔ. An y'o de fɔ an na nin ye hɛrɛ de ka ɲɛsin Malien ma. An nisɔndiyalen b'o la wagati min na mais an bɛna don o yɔrɔ la k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Malien bɛɛ kan ka fɔ bi ko alhamdulilayi nin ye tare di nin ye ka courage d'a ma toujours an ka transition dɛmɛ an ka président Assimi dɛmɛ anglais bɔra kunu k'u ye Mali bila dɛ kunu anglais bɔra Belgique bɔra Allemagne ko k'u ka sɔrɔsiw tɛ to Mali kɔnɔ européen bɛɛ bɛ k'u ka sɔrɔsiw labɔ Mali kɔnɔ an b'a ɲini président Assimi fɛ n bɛ sigi kuma in kan président Assimi
décret signé le plus vite possible. Il faut qu'il s'était ministre Makola. Ou bien un plan de tracer des. Ou bien bon numéro de en tant que plan boucono. Ministre Tony Mumbe, président Assimi, ou bien avant Mali Kono. Donc, on a dit que la message non. Qu'on a mis un message anglais au fond pour la kunu. Qu'on a sorosu, qu'on a Mali Kono de. Anglais au fond pour la kunu. On a communiqué qu'on ira bela jena. Mais on a le fois bela jena. Comme Mali Kono na qu'on a mis un message Malion. Anglais ka ministre et premier ministre pour la kuma. Au nanga jango la menyoko fait. Aya ke tout de. Aballa ka fen quoi. Anglais ka premier ministre pour la kunu ka kuma. Ameno kala sano. Ambe je kula je nyoko fait. Oye bonne nouvelle de. Bifna voilà. The UK is strongly committed to supporting the UN. And the UK is strongly committed to supporting the UN to deliver its peacekeeping commitments around the world. That is why, since 2018, we had been supporting the French-led counter-terrorism mission in Mali with CH-47 Chinook helicopters under Operation Barkhane, and more recently, since 2020, through the deployment of a long-range reconnaissance group as part of the UN's MINUSMA peacekeeping mission. The House will be aware, however, that in February, President Macron announced the drawdown of French troops in Mali and was joined in that announcement by all other European nations, as well as Canada, that were contributing to the French-led operations Barkhane and Takuba. In March, Sweden announced that it would be leaving the UN's MINUSMA mission. Today, Mr. Speaker, I can announce that the UK contingent will also now be leaving the MINUSMA mission earlier than planned. Voilà, ma be bona pew. Ne anglais ka ministre de la défense de fana kuma de. Kunu anglais ko kube malibla. Bi ibara ko kube malibla. Awa aere fana ka to accélérer. Angu toni mumbe ango genga boy. Nou bora ka boy san. Malien bebe lafia sanno. Ni tare di. Ni nouvelle demande. Ka nyafo malien den bela jelengena. Malien anga mbolo ke anga transition mogola. Anga barka do asimiye. Anga asimi deme. Barabenya asimi bolo choka mina. Ansi kana te courage de. Mogosi kana bla fenge konana. Malien un be bonne nouvelle dumana wakati mina. Ko ministre be ka fege ya Mali kono. Ko Mali be ka seba ya soro. Anya be mogo do bolo la kati. Utara goldo ne na bo. Kata goldo do bolo ko ka ben le cerveau ko go genga bo sente kono. Ote sabalisa. Bien lundi 15 novembre 2022 aya fo munu be ka bo kati ko ben le cerveau ka bo e sente kono wallahi abe ka makoro sagodi ke me ka tien de fangera mo mbe ka oblala atigi so ata do abe ka munke ou be atigi be ka obla erreur la mais ay sabali e pa ma kala ma fana politicien chamambe ni ko yinju koro pour que ka ni e ben le cerveau genga bo asimi kerafe bi abina fo ibe ka e bube bladro ibe ka fanga bina ibe ka e bube bladro ibe ka to taraji wo yo fe. Ou bien faire ça avec ben les cerveaux de ni Assimi Blagnorona pour que Assimi toka bi. Mais au tekede, vous avez échoué. Ben les cerveaux ni Assimi ni ala sonama obedia. Awo ambe bolo be nyogon bolo koy. An jeni bere bolo be nyogon bolo. Munu be agenda kura be munu bolo. Vous avez échoué. Ben teta oroshi ben beto sente kono aba yi ni mungo kata yi awa krigri machin bo fana mene. Faut ite ben bo sente kono teta oroshi. Et on soutient Ben à 200%. Nabe kele a jamana to aka lafia quoi. Nabe Maligo kelela ayeta munu beka ay marchi ke Amadou Koufa contrôle ay marchi ke aragbat be clé dongolo ka transition buruja et sema mogo fle sente kono koy sema mogo go kante do kidal munate boko sema mogo ka bo sente kono erebelu be sente kono be kan ndongolo be kidalu ubana ba mogo munate bo lu contrôle ça veut dire que vous êtes manipulé munu beka manipuler on est be shura ben le cerveau te taoroshi ambebe asimi fana ko awasimi ka fanga be sobe fana voilà avec kele ke muna chamanga kele munye do manipuler lo war di leme do ma do fana akila ko luma bara soro ko lu ka gele ya ben le cerveau noy ben le cerveau ya no fe kele ke soro su de masé kauta donc ben le cerveau se kata soro su goshi ku kauta ben ba o de ka kele la sanction kera ben kan kateta France kateta Europe o sur la asimi de no fe donc le peuple digne et reconnaissant envers Ben awa Ben teta oroshi Malion antemena oro la anga kote nanga nouvelle dumanye Malion kanya fo onyena ko ministre yaka kasa kuru doni mais amba fo président singena aka ministre to ge aka décret signé ministre ka bon Mali kono Malion be sigi ni yoroka ay ni message ci président Assimima Malion ay ni message ci président Assimima aka décret signé ministre to ka genga bon Mali kono bi lundi 15 novembre 2022 anglais ko kubora ministre la 1 de 2 bi okera kunu bi
Ivoirien fana ko kolu buka surasu nu ka police be bon ministre konana plan courant de bu bolo de angana siki ko kele banade ni kele ma hali damine folo ni kele ama hali damine folo malien be restons vigilants anga Assimi protéger anga transition protéger wallahi tubabu ka kele couleur kemeni mugan de bula et sigileme ki bolo fla courage doro ou be sans pren jigi ka hali ta do akera chugumina ils sont des vrais stratèges ils sont très intelligents et très techniques o de koso yere kele yanga bo konana ay faraka bo bel de cerveau là amangini président Assimi fa ka décret signé ministre toni be ka fo ko Mali te ministre ko la malien ministre secret mena fo awnyana bi aw ne anga ni vidéo la je nyoko fe Côte d'Ivoire ko ka bora ministre la ha alhamdulillah ambe Alassane Ouattara fo parce que fraude de bora franciga oro nyama depuis Mali est plainte d'eau depuis Mali est plainte d'eau France contre la onina jamana pays yere sama ka bo ministre la bébé qui ga mogo sama allemand yuga mogo labo anglais yuga mogo labo ivoirien yuga mogo labo bébé kaka mogo labo don donc a toni be président Assimi ere fana ko toni na chéti ça ere ka bo président Assimi iga fo quitter ministre ko la blé malais c'est gana ski blé fort de sensement mogo alerte blalembe dans ces 2 jours amena manifestation ke ante ski blé mais angana agression ke angana violence ke angato Assimi ko pacifiquement on n'est pas contre une nation mais on be fait ka boanga fait parce que ministre est français de malien au secret flé a una nga jango la jango fait nintama seki tanya ni kuma fo amateme 4 jours ka asara ay ni kuma la malien dobe so ka kashi ni vidéo là de voilà donc ko ministre mogo wulila ko terrorisme be kata mogo faga ni chembu ye ni kuma fa ay ministre critiquer o duguja a sutara ya ka mobili kono o te kelenya mena flana fana ira aula ta foko farasi de taille ministre au na nga jango la jango fait tout ce qui concerne la sécurité de façon générale et intrinsèque ministre kono c'est la France qui supervise ça à travers des Français jusqu'au service de renseignement au bc ka famu tugo de ko Mali kono ils ont des drones, ils ont des avions, ils ont des véhicules blindés, ils ont les satellites. Digne puissance bébé Malikono, comme Morobe Seka Bouli, Mopti Kononana, Kanamoro Faramoto Kemeka Bouli Machimouye, c'est archi-faux. Nimba Iraka Foko, Ben de Kera Mali Kama, Anya Foko Kasegen, Famau Tanlame, Mali population yere Tanlame. C'est ça, mine tuba ubu yere de Beka Fo, Don Doni, Morobe Kafo, ah, pourtant, tiens, don Ben de Malika. Mais là où sont là, Kafoko Tinedo, Ame Mouke. Ama yere to président Bolo Poko, parce que président de Kabarado, à Tamana, les gens comprennent, président TCB à TCCI. Mali gouvernement TC ka fouike. C'est le peuple malien. En tant que lui, qui marché, qui a fait ministre qui a là. Ni français, ni Mali qui a intérêt fait français, qui a taka bankuna. Ni m'ouvre mieux fait que tout français ko kata akata. Ni mami koko français de Kadiye. Il peut tout français ko. Il kera Mali président yo, il kera m'ouvre yo. Il va ngaka mana twin. Ni kiri Mali kiri mara de bamba. Ah, kuma bana peu. Bon, opération Maliko tchef na kumana. Comment on appelle là? Opération Maliko tchef au fona kumana. O tcheko ko nafa foyi te ministre la amena woro fana kala aw na ambe je kula de nyongo fe anyo de fana ko ala be Mali fe akira be Mali fe malien aw na nga janga anga opération Maliko colonel voilà mena ka fen kala sanno aw na ambe je kala de nyongo fe pour nous impressionner pour dire que dans Chiboula maintenant nyata nyachibala na danon parce que ne kala lin calculer eitem nani ni fɛn criticalité au sol mais ne ni eitem sigira ka boro kɛ ne ye deuxième groupement min formera Kulukoro eitem mɔgɔw fɛ j'étais ya élu i bɛ sama kunkolo ye mawulu kan ka marakɛlɛ kɛ kidal bon mɔgɔw ko ko n kana fɔ marakɛlɛ ou bien donc 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 2031 2032 2033 2034 2035 2036 2037 2038 2039 2040 2041 2042 2043 2044 2045 2046 2047 2048 2049 2050 2051 2052 2053 2054 2055 2056 2057 2058 2059 2060 2061 2062 2063 2064 2065 2066 2067 2068 2069 2070 2071 2072 2073 2074 2075 2076 2077 2078 2079 2080 2081 2082 2083 2084 2085 2086 2087 2088 2089 2090 2091 2092 2093 2094 2095 2096 2097 2098 2099 2000 2001 2002 2003 2004 2005 2006 2007 2008 2009 2010 2011 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 2031 2032 2033 2034 2035 2036
ATM ka para ne be min nofe kana sinu ya yelema cogo min na k'a fɔ désormais u bɛ taa ka taa sɔrɔsiw former hali u ka jala sɔrɔli i ma n'o kama i nana ka na n ka jamana bɛ guerre la n ka sɔrɔsiw bɛ entraîner cogo di pour que ka taa guerre kɛ i bɛna don n ka cursus la mun na ni mɔgɔ bɛ n ka kapuru la i bɛ fɛ ka kapuru ta yan fɛ jɔnni bɛ n ka équipe commander tu me disperses tu me distrais wa n bɛ min nɔfɛ yɛrɛ kɛlɛ min k'o la o ye matériel ye i tɛ se k'a dun wa vous n'êtes pas ma solution. Quand j'ai commandé les opérations, j'ai dit non, ITM, vous n'êtes pas ma solution. Alors, on a mis quand on est sur le canton, on a mis un dos dans le mais où est la solution? Parce que la solution est mise. Et lui, il n'a pas qu'à y aller, ma femme est babou, ou ma femme est au Tamanténé comme Robolo. Ou bien, tu l'as trouvé la Caillero ou Blas, ou bien autre chose, pour qu'il n'ait qu'à l'eau, ou qu'à déplacement, ou bien Bola, Boulkesi, ou bien qu'à Tragouma, ou autre chose, il faut que le système de Kamboulombo contrôle, ou bien air contrôle tout maintenant. Et il t'aime bien qu'à radar de Nema. Abela, je l'ai mis ça. Nga système sur le métier nga sans faire la contrôler avion te donga jamana kono ka fronta kalama te bonga jamana kono ka fronta kalama mundo dilo kunde voilà mali plein chien joli de ki embargo nana avion kana nga dugolo circuler ni fan o yende malion commencer à ka donc ka foyer pourtant notre espace aérien était violé n'importe comment n'importe quand surtout que la fait moi qui quand on est le co jigile ba ko ferma ay sora so mangame voilà ko hélicoptère do beta jigi ba ko fe mo ko sita don hélicoptère modèle mudo ne opération maliko nyemo ba de kuma kan tanto de aka vilo wéré fana be tukuni ambo ro fana kala aw na be je kuraje nyoko fe Mena oro kala sanno donnez-moi une seconde. Mais si ni fond de nananaye parce que la pression française la pression gabo ni jamana fait be chédé la bé pardon comme les maliens gabo ou be foukan itse ka ke jamana kono sécurité bibulu accord de défense bidon jamana ka finance bibulu wa numéro 2 finance et économie jamana ka administration bibulu voilà abeka kuma fara nié opération maliko nyamogo badi abeka kuma franci de kan est-ce que tu as vu nous be prévu de kaira ka fo franci de be kan nyagami franci de be ministre kofe franci de be takuba kofe franci de be barkan kofe donc nous be franci de bulu mi kara ma barkan ko bana awa ministre ko de fana bantola fleni ni ma ira ko franci de complice opération maliko nyamogo badi be ka kuma tanto de angani kuma la mais c'est très important aka partager espion français ou bien conseiller ou bien sous-titre de conseiller ou bien dont d'abord à chaque fois qu'avant une capta sera jelen fait abonaka et pourtant des sera quoi ou bien bal khayem fala ou ni mi frate yere bi comme mandat perdu ta kunde tele som karola fabien karo voilà ko ministre mogo munu kumbe en demain ko ka sera ni barkani an kunte avion tambolo yani asimikana foi tambolo malion uba nga mogo jatige en même temps aussi francika espion be ministre la abe barkana abe takuba la abe ali armée malien yere konana ko mogo ol de be toujours nanga sorosu bena déplacement munke ube terroriste wolo kata ambisikadi danga sorosu nya anga nyoro la me malion anga nyoro la me de ay nyoro la me des conseillers ou bien dont d'abord à chaque fois qu'avant une capta sera itse ka ke jamana kono sécurité bibulu accord de défense bidon jamana ka finance bibulu wa numéro 2 finance et économie jamana ka administration bibulu ya ci chogo be espion français ou bien conseiller ou bien sous-titre de conseiller ou bien dont d'abord à chaque fois qu'avant une capta sera jelen fait abonaka et pourtant des sera quoi ou bien bal khayem fala ou ni mi frate yere bi comme mandat perdu ta kunde tele som karola fabien karola et pourtant il très faussé carbone wolo ka soro imam mandi ma 3 ke o de keraw
o de bitala betika fomeo donc changement de partenaire ni ça c'était en clair folo mi bambolo tanga herefa modeka kanga herefe chaque pas joli a banka ga jeli mi o bela baga ko ko de benefi ko te malla na madal ka malian sa fa ko ngobulu ni nyatala parce que yi pour tout mali kono ni dumuni ti fe bi ka tatan ta don kana do boden fe no lillahi wa rasul fendi ma re bi wuli kana chika ka dumu na ka do nte ONG contrôle la mais fin be publication na comment be en fait des dont ta boîte en crac olu debe ka to draki ka to tien kuma bana pew comment be mo fa Europe ka teme yanka no bla we ka problème na flanana donne les questions posées les phases de Maliko mo fla o question posées voilà Malion aw bela jelen ni yoro isanno donc ño de fo bela jelena nguna mbeta misi Francis de benim fen be ko fa a EUTM wo a ministre wo a barkanu wo a takuba wo a fen na lembe ya no Francis de ba be ko fa awa depuis Mali ni Burkina tege di ñogoma Mali ni la jena tege di ñogoma Francis ka ko de bantola du o ye kelingi côté flana fararo mi tuguni Malion ka ñafo na Mali e plainte mi do Nations Unies na ko Francis de be ka terroristes financer et nafa jume be barkan na bli ima barkan ko bana doron o ma teme une semaine ka anya bala tuguni ko fenga mo be ko ga e force la bo ka ñafo ngena Malion aga da kuma ina aka na dala nebe mu wala foni Mali mi te Mali kono ali mi te Mali kono donc ka ñafo ngena opération Maliko ñamogo ba a bora ka kuma mu fo Malion mena révélation ba do ke awye bi mardi 15 novembre 2022 Mouniato ministre be ka retraite Mouniato barkan ko bana Malion mena révélation ba de ka vocal ni vidéo partager dien be ka so d'abord Malion d'abord depuis Mali est Francis gain ka barkan gain Francis fanga doyara deuxième mois Mali tara plainte de onina ko Francis de be ka terroristes financer o commencera ka dobo Francis ka force là troisième mois tuguni ay kuma ina bere troisième mois tuguni coup d'état kera Burkina ala ye Thomas Sankara dengue do bla ka ta Burkina comme Mali ni Burkina be ki tege di ñogoma ko ka coopération militaire ke Sadio Camara be Burkina ambe Europe na ko bi Mali ministre do fona be lajina ambe Europe na ko bi o jamana saba de be ki bolo di ñogoma sanno e no kera nafa jumembe Francis la bli imaye depuis coup d'état kera Burkina ala ye Thomas Sankara dengue bla Burkina kono no Ibrahim capitaine Ibrahim Traoré on a akroke Maréchal Assimi Goïta, à nous ba, nous y Colonel Mamadou Doumbia, le patriote national et international guinéen. Colonel Mamadou Doumbia, on est Maréchal Assimi, on est capitaine Ibrahim Traoré, on est sabbat de keleme qui teke de nyogoma Mali ni la Guinée Burkina Faso, kubuka force nous glan, kube nyogon deme, kube renseignement du nyogoma, Francis Mago Sara, Francis Kako Bana. Francis kun tegele muna kanga sanu chouin kidali kolu fere kanga sanu bo kanga anga anjara bla nyogona ka jamana be kun kar nyogona ko flaw ni dogono be kelela Francis kun tegele bo o zigizagi mina Malion bo de kera o kalama Côte d'Ivoire mercenaire munu fana minena tuguni olu fana segere be fo Assimi yo segere bela jele soro o bela jele Francis jigila tege depuis mercenaire 46 mercenaire ivoirien mu minena ja bete ivoirien ja Côte d'Ivoire be mogo munu fana bla kana malla communisme ja klache bete ivoirien mercenaire bala donc bo de Francis lebura de Francis kodara fiena et puis jigila tege sabana fana keremu ye tuguni et Francis présent ani CEDEAO présent ambalo ito Francis présent krefe ko Francis libi chili munke ko de ato Malion dimine be Francis korobi Malion ala barka mun di Assimi ma ko di Malien dem bela jelema o de ato Francis ko dara fiena Francis tseka foi keble Francis digelema mundela ka an chouin ka nga nafolo chouin ka nga sagaw chouin ka yerema bla nyogona Assimi de kera kalo yelenge ka Afrique benye yele bi Assimi de wula ki jo asen tabaraka ka be fra nyogon ka ke rassembler le président le fils de Soundiata Keita c'est le maréchal Assimi anga Assimi de me bara mbise ka nya abulu toya mina dans la sincérité Malion ayere aye barkanu ko bana koko bana Francis président ko barkanu ko bana awani ministre ko de bantolay mama ngini président Assimi fa ka koto accélérer anglais ko bora ministre la allemand ko bora ministre la Côte d'Ivoire fana ko botora fle ministre la ministre toni mbe Assimi ere fana ka toni fenge
ni jugu gosi i b'a gosi ka Congo de ka dégager ka boy pew mogo te ɲina ɲimi ka dɛsɛ a kukala la Assimi ye ɲina bɛ ɲimi ɲina kukala ye jumɛn ye ka noti sɛbɛn ka décret bɔ ko Mali tɛ MINUSMA ko la bilen Mali gouvernement ka décret officiel bɔ i n'a fɔ o ye Faransi gɛn cogo min na i n'a fɔ o ye Barikani gɛn cogo min na o ko décret officiel bɔ président Assimi ni ye décret bɔ bi sini an bɛ boulevard de l'indépendance fa an bɛ Mali malien bɛɛ labɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni Mali ye décret bɔ k'a tɛ MINUSMA fɛ o dugujɛ Mali mɔgɔ malien million 20 an bɛɛ bɛ bɔ Assimi ni e photo ba ye k'an bɛ sa e nɔfɛ n'a ma kɛ i ka sibɔn tigɛ kɔnɔ ni tɔw bɛ siranfɛn kelen min ɲɛ o ye n'i ka peuple b'i fɛ de Faransi y'a dɔn bi ko malien bɛɛ bɛ Assimi fɛ bi Mali jugu bɛ dɔn ko malien bɛ Assimi fɛ bi donc qu'est-ce qu'il faut maintenant u b'u ka mɔgɔw labɔ ni tɔw bɛ siranfɛn kelen min ɲɛ Poutine ko u ye Poutine ɲininka k'a bɛ siranfɛn kelen jumɛn ma Irisiw ka président k'ale bɛ siran jama fɛnɛntan de ɲɛ Faransi tɛ ka siran Assimi ɲɛ ko marifa bɛ Assimi bolo dɛ ko radar bɛ Assimi bolo dɛ Faransi bɛ ka siran Assimi ɲɛ parce que malien bɛ Assimi fɛ parce que africain bɛ Assimi fɛ Assimi i jija mɔgɔninfin i tɛ ɲina ɲimi ka dɛsɛ a kukala la i jija hali bi malien opération Mali ko ɲɛmɔgɔ b'a révélation dɔ kɛ secret dɔ bɔra bi malien aw ni an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na n ko Mali ko in na n ko n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔ si kana décourager mɔgɔ si kana paniquer bilayi nin ye Faransi ka ko de bannen ye pewu malien a y'aw da aw ka sinɔgɔ a y'a yɔrɔ jɛ donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na n bɛna nin yɔrɔ k'a la aw ni an ka jɛ an ka nin yɔrɔ jɛ ɲɔgɔn fɛ voilà a y'a kɛ to dɛ foni Mali min tɛ Mali kɔnɔ hali min tɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi transition ni daminɛ ni san tan ye bougeli min kɛ hali kɛlɛbolo yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ et pourtant kɛlɛ cogoya changera an bɛ se ka an ka continuer nin fɛ pour que jamanadenw bɛ lafiya naturel bɛ nana an sagoya la dumuni bɛ dili an ma dɔ farala hali an ka prime kan pour que an bɛ se ka ça va carburant o tɛ mobili joli sara avion joli bɛ yen nɔ appui pour que k'an dɛmɛ kɛlɛ la nin bɛɛ bɛ courage di mɔgɔ ma mɔgɔ ka kɛlɛ kɛ mais o bɛɛ sɔrɔla parce que an tɛgɛ bɔ dɔ bolo partenariat cadre changera an nana don kura min na ça nous donne la latitude an bɛ se ka marifa san n'a ye n'o tɛ partenariat fɔlɔ nin Mali tun tɛ se ka hali marifa kelen san ka sɔrɔ a wari ma tɛmɛ Faransi fɛ Mali tun tɛ se ka grenade kelen san n'a ma tɛmɛ Faransi fɛ Mali tun tɛ se ka avion kelen san n'a ka ɲi accord de défense bɛ nin ni ɲɔgɔn cɛ ni i ka mɔgɔ bɛ yɛlɛ ko dumuni min ka taa d'u ma ne bɛ taa d'u ma ni ministre dɔ mankan bɛ yan nɔ san dɔ la malien aw bɛɛ lajɛlen ni kuma mɛn dɛ Mali kun tɛ se k'ala daji tu ni Mali ko k'a bɛ avion san Faransi b'a fɔ ko ayi k'olu bɛ yen nɔ k'u b'an dɛmɛ ko avion b'olu bolo ni Mali ko k'a bɛ marifa san Faransi b'a fɔ ko ayi ni ye Mali opération Mali ko ɲɛmɔgɔba de kumakan in ta malien ce n'est pas n'importe qui dɛ an ka tugu transition in kɔ grâce à Assimi armée a ye morali sɔrɔ grâce à Assimi Mali ye kunkɔrɔta sɔrɔ grâce à Assimi Faransi ka ko banna pewu Mali kɔnɔ Afrique kɔnɔ le libérateur de l'Afrique le fils de Sundiata Keita ala de maréchal Assimi non gardez-vous bɛ yen fɔlɔ malien an ka ɲɔrɔ tɔ la n ko nisɔndiyalen don sa c'est à dire morali ka ɲi bi trop an ka ɲɔrɔ lamɛn dɛ an ni an ka jɛ ka ɲɔrɔ lajɛ dɛ naturel bɛ nana an sagoya la dumuni bɛ dili an ma dɔ farala hali an ka prime kan pour que an bɛ se ka ça va ala dɔ farala sɔrɔsiw ka prime kan avion bɛ d'u ma mobiliw bɛ d'u ma u mago bɛ fɛn fɛn a bɛɛ bɛ ka d'u ma nin ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de mankan ye a bɛ fɔrɔn na le moral est impeccable malien an ka taa sa a y'a da ka sunɔgɔ foyi tɛ yen hɛrɛ kɔ foyi tɛ yen ni malijɔ tɛ foyi tɛ yen ni succès tɛ foyi tɛ yen ni sankɔrɔta tɛ an ka taa fɛ n'an bɛ taa an bɛ se an ka kuma tɔ lamɛn carburant o tɛ mobili joli sara avion joli bɛ yen nɔ appui pour que k'an dɛmɛ kɛlɛ la nin bɛɛ bɛ courage di mɔgɔ ma mɔgɔ ka kɛlɛ kɛ grâce à Assimi mais o bɛɛ sɔrɔla parce que an tɛgɛ bɔ dɔ bolo partenariat cadre changera an nana don kura min na ça nous donne la latitude an bɛ se ka marifa san n'a ye n'o tɛ partenariat fɔlɔ nin Mali tun tɛ se ka hali marifa kelen san ka sɔrɔ a wari ma tɛmɛ Faransi fɛ ko Mali kun tɛ se ka hali marifa kelen san ka sɔrɔ a ma tɛmɛ Faransi fɛ a ye kuma in lamɛn dɛ n b'a yɔrɔnin kɛ rétro dɔɔnin ye malien n b'a yɔrɔnin kɛ rétro dɔɔnin ye an ka ɲɔrɔ lajɛ dɔrɔn
aya la mede tigɛ bɔ dɔ bolo partenariat cadre changera an nana don kura min na ça nous donne la latitude an bɛ se ka marifa san n'a ye n'o tɛ partenariat fɔlɔ nin Mali tun tɛ se ka hali marifa kelen san ka sɔrɔ a wari ma tɛmɛ Faransi fɛ Mali tun tɛ se ka grenade kelen san n'a ma tɛmɛ Faransi fɛ Mali tun tɛ se ka avion kelen san n'a ka ɲi accord de défense bɛ nin ni ɲɔgɔn cɛ ni i ka mɔgɔ bɛ ele ko dumuni min ka taa d'u ma ne bɛ taa d'u ma ni ministre dɔ mankan bɛ yan nɔ san dɔ la Burkina attaquera ni Burkina kuma kɛ hali tubabu yɛrɛ tun ka aile tɛ ji tun tɛ di Burkina kɔnɔ ma u tun tɛ se ka ji sɔrɔ mun y'a nati fɔlɔ min tun b'an bolo n ko tiɲɛna de dɔ y'a accepté k'o tiɲɛ a banna désormais pour que ka taa appui di hali n ka sɔrɔ so a bɛɛ lajɛlen kuma ne sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ de mankan ye ko merci Asimi kuma banna siksi barabla maliyɛnw an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ nisɔndiyalen bɛ bi an ɲɛ bɛ dɔw la dɔw bɛ kɔtɛba fɔ la Kati ala cɛ farafinya ka jugu koyi ni ye maliyɛn bɛɛ ka nisɔn nin don jama min bɔra a kan ka bɔ ni Asimi photo di i b'a dɔn u ye technique mun kɛ Katikaw la n bɛn'o sɛgɛrɛ fɛ i b'a dɔn u sera ka jama sɔrɔ ka na bɔ Kati cogoya min na maliyɛnw n bɛn'o sɛgɛrɛ fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ala de bi video in ka di yɛlɛko bɛ yen dɛ maliyɛnw u taara Kati ka taa ekɔliden dɔw la bɔ classe kɔnɔ an ye information min sɔrɔ dɛ c'est à vérifier aussi an ye dɔw ni tenni kɛ ni ye ne ye ɲininkali kɛ dɔw ko ye ekɔlidenw na bɔ fɛngɛ kɔnɔ ekɔlidenw dɔ la bɔ classe kɔnɔ maliyɛnw wagati min na an bɛ ka fêter k'a fɔ ko MINUSMA tɔ bɛ ka ci ka taga fɛ dɔw bɛ distraction na Kati ko bɛɛ le cerveau ka bɔ fɛn kɔnɔna na aw ni ala cɛ et puis a b'a dɔn u sera ka mɔgɔ la sɔrɔ cogo min u m'a fɔ ko mɔgɔ ka bɔ ko bɛɛ le cerveau dɛ dɔw bɛ bɔ ko bɛɛ le cerveau ka bɔ fɛngɛ kɔnɔ dɔw fana bɛ taga ko non k'a ye bɔ ko soutien à Assimi u ye jama sɔrɔ cogo jumɛn ni ko ali wulu ma bi k'a ye bɔ an ka Assimi supporter jama bɛ bɔ u ye Assimi tɔgɔ de fɔ ko jama ka bɔ k'an bɛna transition de soutenir o mɔgɔ dɔw de sɔnna ka bɔ la mais u kun t'a dɔn ko bɛn gɛnni ko kuma bɛ sen na dɔw bɛ ka taga u y'u tila fila de groupe dɔw bɛ taa réseau sanfɛ u bɛ bɛn le cerveau buruja groupe filanan olu bɛ taa jama la bɔ dogodogonin dogo la k'a ye bɔ k'a bɛ transition de soutenir na donc o jama mana bɔ sisan minnu bɛ micro ta olu bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko bɛn ka bɔ CNT kɔnɔ a bɛ fɔ ko ni jama bɛɛ bɔra ko pour que bɛn ka bɔ CNT de kɔnɔ wallahi a ma kɛ ten ne bɛ et puis wari de fana dir'u ma dɛ mais n tɛ fɛ ka don ko dɔw la quoi mais aw filɛ dɛ aw bɔra a ma nafa foyi ɲa le chien aboie la caravane passe c'est fini bɛn bɛ CNT kɔnɔ hali sɛ tɛ bɔ a fan kan awa bɛn tɛ taa yɔrɔ si fana awa ni bɛn an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo force de changement bi on est une équipe awa maa si t'an fara awa an bɛɛ bɛ Assimi fana dɛmɛ an b'a dɔn parti politique minnu bɛ yen minnu bɛ fɛ minnu ye Bubey Mayiga gɛn ka bɔ yen ka fɛrɛ IBK ma dɛ u bɛ fɛ ko technique kelen de kɛ ka bɛn le cerveau sama ka bɔ Assimi na donc n'o kɛra u y'a essayer k'u bɛ Choguel sama ka bɔ Assimi na u dɛsɛra sisan turu bɛ bɛn le cerveau de la u y'a essayer k'u bɛ Sékou Tunkara fana sama ka bɔ Assimi na u dɛsɛra o mɔgɔ kelenw o élément kelenw olu de bɛ ka bɔ bi u tɛ foyi wɛrɛ la u tɛ ka ɲini Faransi bɛ ka nin kɛ an ka wuli an ka Faransi gɛn an ka tɛ IAD égalité kɛ an ka Kidali libéré an ka Mali libéré olu bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la mɔgɔ farafarali diviser pour mieux régner awa mɔgɔ bɛ transition kɔnɔ n'u bɛ ka wari di ni mɔgɔw ma ka nin baara kɛ c'est vraiment une déception maintenant do détail dɔ la sinon n b'a bɛɛ kalama koyi mais je me tais parce que n bɛ pɛn nɔfɛ sisan mais nin ko in n b'a sɛgɛrɛ bɛɛ dɔn mais n tɛ kuma mais n bɛ a f'u ɲɛna u ka sabali ala kama an bɛ bɛn dɔrɔn nɔfɛ sisan nɔ voilà donc maliyɛnw o tun y'o yɔrɔ secret ye ka tila tuguni k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna tuguni yan'an ka bɔ video la an b'a fɔ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ye information dɔw sɔrɔ ko Mali carte d'identité kura min na dilan k'o ye 15 ans de san 15 an b'a fɔ bravo au ministre de la protection civile an bɛ tila tuguni an ye information min fana sɔrɔ tuguni maliyɛnw an ye information ba min sɔrɔ bi mardi 15 novembre 2022 ko Mali carte d'identité kura min na dilan ko o ye 15 ans di an b'a fɔ merci awa ko u bɛ ka taga aide dɔw kɛ Burkina dɛ o ye ka Burkina n'an bila ɲɔgɔn na a kana dogo jɛ la dɛ Burkina que Dieu bénisse le Burkina que Dieu bénisse le Mali a k'an bɛn ciao ciao